général et politologue depuis New York. Mbalimao, bien, doit appel de Blakana. Bien, mercredi 31 août 2022. Malion, bonne nouvelle, Tchama Baby. Ani révélation, Tchama Fana Baby. Bonne nouvelle, follow, Jumé Malion. Ko irisu ka avion do nana jigi malla 600 soromadaina irisu ka avion jigina ani dumuni ni fen chama nana kono ube mali demeni fen chama nye irisu ka avion de fle ko jigira irisu ka avion jigira amogo be fen chama na ube ko dama bi amba fo bravo aux autorités de la transition malion ametla ko rofana ko détail do la kuno anya combat mi ke ani terroriste combat mi ke zone de tessit la malion ko merece sans frontières mo to de wara yo français ou de Koutara ko terroriste do fagara terroriste do jogina ku yolu taka tano ko to lu furake awa terroriste munu fana attaquer ko bora Niger re kana Mali attaquer ne afana ngo terroriste kala bana pew u be bo dugu were la kana attaquer donc on a préparé kele kama ka fo anga président Assimi ngena ambe do ka alaka victoire di Mali ma toujours mais Mali ambali ambe ki pere ambe kida ambe kele keda ante kidal sur négociation ambe ni kidal sur ni kala de mbo oro foka noko bula pe malien be gisigi noy donc yana ngata nya fe malien o oro temeni ko fe ka bala ko irisu ye gasi tege France la ko makoro panigelendo makoro be ka boli kata Algérie comme gasi be Mali fana yano boli ka damne o be ka Mali fana gasi u belen malien o oro temeni ko fe ka bala tuguni ama oro kele de famia ko ko la route mena yoro fana kala malien be la jere kan yoro me les bloquistes voilà juste vous informer de la levée des blocus sur la ville de Boni et du surcroît. Toute la route 16, RN16, les missionnaires médiateurs sont en l'instant dans le vestibule du chef de village de Boni pour le compte rendu. Malion, ko bloqué si donc ou terrorisme ou quelqu'un qui a bloqué Boni fanfala là. Alhamdoulilah bi ko au bloqué si ko ou la bi. Si ça, on a sur la soupe c'est qu'à circuler normal là. Donc, on va dire bravo aux autorités de la transition. Maliens, on te met en fait là. Ne sais où tu as marre quelle des familles. Mais dans détail bedi. Comme premier ministre Chogali, ou bien il irimer bla fambe Facebook quand comme premier ministre Chogali tena siki blé, ko asibia chuni Chogali a Bengalou. Non. Premier ministre Chogali m'a bladé. Mais irimer mera boss sur sou kerefe moko do de là. Ou ka sabali, on a tomba faut toujours. Aramade ni be barake ni mogo nyumanw ni kana barake ni mogo do ye mogo munu be mogo wɛrɛw kɛlɛ ni e tɔgɔ ye ni a ye ko caman bɛ ka kɛ transition na bi parce que mogo dɔw de b'u kɛrɛfɛ mogo minnu man ɲi u image man ɲi c'est à dire enquête morale yɛrɛ mana k'u kan hali u man ka kuma Mali ko la o mogo dɔw b'aw kɛrɛfɛ olu de bɛ ka taga mɔgɔw bila fili la donc ko fɔ Assimi ma Choguel bila pour le moment n tɛ sini dɔn dɛ mais bi Assimi ni Choguel ka di i b'a fɔ ko Libarani mais information min kalama bi te sini ta don dɛ parce que ko bɛ yɛlɛma mais bi Assimi ni Choguel ka di ko Libarani foyi tɛ Choguel la Choguel bilatɔ tɛ Choguel bɛ kɛnɛya Choguel bɛ tila kɛni jɔ kɛnkɛrɛn aw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ni Ala sɔnna ma dɛ mɔgɔ man ka kuma ka ɲinɛ Ala kɔ ka sara Ala la ka sara kira la Choguel bɛ nale avec force n ye information min sɔrɔ n t'a dɔn mun bɛ kɛ sini dɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi bonne nouvelle bɛ yen Choguel va bien Assimi bɛ k'i occuper Choguel la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Assimi bɛ ka occuper Choguel la an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maliyɛnw Assimi s'occupe bien de Choguel rumeur caman fɔra ko u bɛ fɛ ka Choguel ko bɛna ko mais premier ministre kura min sigilen bɛ san ko Assimi bɛna officialiser ko ye Choguel remplacer o kuma tɛ tiɲɛ ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi n tɛ sini dɔn dɛ mais bi Assimi compte sur Choguel awa Choguel bɛ na ni Ala sɔnna ma fana problème foyi tɛ yen an tɛ sini kɛ n dɔn dɛ mɔgɔninfin bɛ bi dɔ tɛ sini dɔn n b'o yɔrɔ fɔ ka da kan voilà mais an bɛ yɔrɔ na bi Assimi ni Choguel ka di i b'a fɔ ko Libarani foyi tɛ yen maliyɛnw bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ donc o y'an ka gros titres de ka tila tuguni an ka premier ministre kura min sigilen man kunna n'o ne yɛrɛ dɔgɔnin ye mɔgɔ ɲuman de don premier ministre par intérim colonel Ablaye Maïga mɔgɔ ɲɛnama de don dɛ mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma fana n b'o yɔrɔ fana fɔ ka da kan dɛ premier ministre man kunna par intérim colonel de don mais mɔgɔ ɲuman don mais fanga la mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma an k'o fana fɔ ka da kan don min na n'a ye ko kɛ an t'a dɔn n'an bɔra k'o fɔ kana fɔ Segu Tunkara y'a fɔ bi sini a ye nin fɔ non o tɛ ni mun bɛ don min na ne bɛ kuma actualité de kan bon sagaw ni baw ni jakumaw ni wulu ninnu caman bɛ yen nɔ olu bolo ko mɔgɔ bato de bɛ yen an tɛ mɔgɔ bato la an bɛ Ala bato la Ala kelen de bɛ bato hali jamana tɛ bato le premier ministre Choguel va très bien
Mais kuma kelen dɔrɔn fɔ maliyɛnw bɛɛ k'i hakili to o la. Un d'abord cɛ o cɛ n'a b'i kunkolo la de k'i bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ bi an ka autorité de transition na cɛ o cɛ sɔrɔsi o sɔrɔsi n'i ye marifa ta k'i bɛ coup d'état kɛ bi la n'an y'i sɔrɔ an bi kɛnɛ ɲimi sɔrɔsi o sɔrɔsi n'i ye marifa ta k'i bɛ coup d'état kɛ bi i bɛ taa an sɔrɔ i ɲɛ an t'an sigi coup d'état ka kɛ dɛ ni coup d'état kɛra Asimina o ye coup d'état kɛlen M5 de la ni coup d'état kɛra Asimina o ye coup d'état kɛlen Yɛrɛwolo Déboucher Rempart la ni coup d'état kɛra Asimina o ye coup d'état kɛlen Victoire et Gloire la ni coup d'état kɛra Asimina o ye coup d'état kɛlen Mali bɛɛ de la donc on soutient Assimi an ye équipe de ye an bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi mais ni mun ma ye an b'o fana fɔ il faut que ce côté soit clair an si ka laɲini tɛ cɛ n'i y'i profiter k'i bɛ wuli ni marifa ko ka coup d'état kɛ sɔrɔsiw tun mina an yɛrɛ de b'a an b'a occuper la an bɛ maliyɛn bɛɛ labɔ hali ne ka wulu minnu bɛ an b'a bɛɛ labɔ i contre la coup d'état tɛ kɛ dɛ an tɛ coup d'état mɔgɔ mɔgɔ n'i ye coup d'état ta bila an b'i sɛgɛrɛ o de plan bɛ sen na o Faransi tɛ an ka premier ministre kura min sigilen bɛ Faransi t'a fɛ dɛ Faransi bɛ fɛ ka politicien dɔ labɔ contre la a bɛ se ka faamuya Mali ye plainte don Faransi contre la ONU na maliyɛnw Mali politicien a bɛɛ tɛ dɛ Mali politicien minnu bɛ fanga nɔfɛ n'u bɛ siran Faransi ɲɛ a si tɛ ka kuma bi o kɔrɔ n'an ye Assimi gɛn dɔrɔn olu de bɛ na fanga la n'u nana fanga la bi la o b'an bɛɛ gɛn an bɛɛ bɛ taa nationalité wɛrɛ ɲini an tɛ to Mali kɔnɔ bilen c'est pour vous dire que un siga dɔw bɛ ka fɔ Segu Tunkara bɛ ka bɔ tile fila in na sɔrɔsiw contre la Segu Tunkara bɛ sɔrɔsiw contre la tile fila in na ne tɛ sɔrɔsiw contre la ne bɛ ka tiɲɛ de f'u ɲɛna awa mɔgɔ si tɛ ne balo la fana ne bɛ tiɲɛ fɔ Sogɛli ɲɛna ne bɛ tiɲɛ fɔ Assimi ɲɛna awa ne tɛ yan fana ko ka mɔgɔ bato sɔrɔsiw a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ Segu Tunkara ne tɛ feere awa mɔgɔ bɛɛ fana tɛ saraka delila ye mɔgɔ bɛɛ fana ta tɛ wariko ye mɔgɔ bɛɛ fana ta tɛ place ko ye ne ye ne de nin ye ne kɛ cogo di n'a y'an kɛ timorali kɛ a b'a dɔn Segu Tunkara ye mɔgɔ modèle min ye n ye Cɛrno Njayi kalan Ouverture Media la n ye Iba Wan Ngamanaje kalan Lat Diallo bɛɛ b'a dɔn ne ye ne de ne ye karamɔgɔya kɛ Mali la ne ka ekɔliden dɔ ba de la ka taga ne wele ko ale den bɛ ka siran ne ɲɛ ko tellement ne ka farin o ye ne kɛ cogo di i bɛ ne ɲini ka ne faamuya di don min na ne tun bɛ ka sɔrɔsiw bunte ne tun bɛ ka jigi sɔrɔsiw kan fo n bɛ diɲɛ kuma jugu bɛɛ f'u ma mais depuis Banda wulila k'a bɛ a dafiri Assimi da la o don ne Segu Tunkara de fɔlɔ ye guloki bɔ Mali bɛɛ don min na Banda ko k'a bɛ coup d'état kɛ sɔrɔsiw la ne Segu Tunkara de fɔlɔ bɔra hɔrɔnya ni danbeya la n'i tɛ hɔrɔn ye i tɛ Segu Tunkara tɛ k'a fɛ hɔrɔn de bɛ ne ka kɛlɛ valeur dɔn Yɛrɛwolo de b'a valeur dɔn n'i tɛ hɔrɔn ye i tɛ miiri i tɛ tagasi i tɛ Segu Tunkara tɛ k'a fɛ awa ne ye hɔrɔn de n bɛ san ka hɔrɔnya kɔ awa ne danbe tɛ feere k'a fɔ sɔrɔsiw fana na awa bɛɛ tɛ saraka delila ye ne ye Mali kɛlɛla de je suis fier du Mali je me bats pour le Mali voilà a y'a to n ka dangaden dɔw dégager ka bɔ yen an ka côté n'an ka fɛn ne tɛ feere awa ne tɛ san awa bɛɛ fana tɛ san ne sɔngɔ tɛ aw bolo ne sɔngɔ tɛ maliyɛn si bolo ne sɔngɔ bɛ Ala dɔrɔn de bolo ni mun ye tiɲɛ don min na ne bɛ bɔ k'o fɔ ni mun ye nkalon ne bɛ bɔ k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu awa ni mun ne tɛ yan ko ka tugu mɔgɔ dɔ kɔ dɛ ayi ne bɛ autorité de transition de kɔ k'aw conseiller fana mɔgɔ caman ye question poser mun Segu Tunkara ni sɔrɔsiw ko mun bɛ kɛ problème tɛ yen dɛ n ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de ye nɔgɔ t'a la awa ma nimisa kuma in si la fana a bɛɛ ye tiɲɛ de fana ye voilà ka nɔgɔ bɔ a la a y'aw minnu kɔrɔfɔra k'u jogo changer Mali service de renseignement de hali n'i taara hali n'u Mali service de renseignement y'i wele ka kuma dɔ f'i tulo kɔrɔ ne aw kɛlɛla dɔrɔn u bɛ taa ɲɛfɔ vidéomanw ɲɛna o la service de renseignement fɛn fɛn bɛ yen nɔ irisiw ka service de renseignement o américains ka service de renseignement o PO n'o ka service de renseignement n'o ye Mali SE ye a bɛ tigɛ Mali SE la parce que secret tɛ se ka mara yen service de renseignement dabɔra ka secret de mara mais Mali service de renseignement maloya ko de don secret tɛ mara yen nɔ secret bɛ fɔ musow de ɲɛna musow de bɛ bɔ ni secretw de fana ye Mali service de renseignement na o ye maloya ko de n'o kɛra o bɛ fɔ sini awa sinikɛnɛ seli ye o kɔrɔ tɛ i bɛ ka don les 5 colonels ni ɲɔgɔn cɛ dɛ u ma bɔ kɔnɔ kelen kɔnɔ u tɛ fa la u tɛ ba la an bɛɛ de ye barajuru kelen ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye ne bɛ mɔgɔ supporter je supporte les autorités de la transition et non quelques individus ne tɛ mɔgɔ ta ko n bɛ mɔgɔ dama ni fɛnkɛ dɛ Assimi ye anw de Assimi ye awa n'i y'a ye Assimi fana M5 de wulila ka taa kɛlɛ kɛ misirida la il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ de faamuya M5 de taara kɛlɛ kɛ o M5 de denna kɛrɛfɛ
aye bandaw ta bandaw mina dafiro do la Sékou Tonkara de folo bora ka sauver o bena ne tara malla ayo dimia bonela parce que mogoba colonel la munu te yafa ni surasi do be ou te yafa ali lahara ou ti yafima un responsable il va baraquer ni tandi mais un leader qui ne pardonne pas qui est rancunier au cas leader ya toka jedi ne bo fo ali nogote bola président kele ne be président Dourouté Assimi malien bébé Assimi de ko point barre a pirdi prata surasi mogote politicien mogote chogali mogote Assimi mogo de be awane engagé ni Assimi awane be Assimi supporter na y présenter awane be Assimi de ko nete mogo tanko nete mogo duruko ne be Assimi de ko ça c'est clair comme l'eau de roche mbo foka nogo bola pew malien be ko famia nte mogo ko de même mali de ko même be Assimi supporter ni mogo fana ko kibe se Assimi ma ne Sékou Tonkara be sima ni Assimi filla fana be boka fo pion hali chiete ba fankan anga contre nga kuma anga kuma tonni. Voilà, Maliens, il y a information sur comme Mali Sorassou Kelenga terroriste ou faga. Maliens, comme Mali Sorassou amena anga information mounoufla amena détail bela jeledi Malien den bela jelenka mais ça non. Et billet mercredi 31 août 2022 Mali tchena muso demiseni makoroba. Il y a information fala mi soro ko irisu ka avion do jigira ou nana marama fond de ta ko di mogoma et ou nana ni dumununde dumunu malo borow sogoro borow ani femme ne ka frakeli ke amena détail kala irisu ye mune fo ou ka avion nana malla a article 7 flé amena article kala malien dem bela jelen ka me anga nogo bola pew malien a 7 flé arola. Voilà, la Russie au Mali, un avion humanitaire atterri à Bamako. La coopération entre la Russie et le Mali est appréciée par le peuple malien dans l'espoir de continuer à développer des relations entre deux pays dans les domaines économiques, politiques, militaires, culturels et autres. Les populations maliennes ont remercié le partenaire russe pour ses gargaisons. Le communiqué indique que les livraisons des produits de première nécessité, y compris les médicaments, seront distribués par le gouvernement du Mali aux populations vulnérables dans différentes régions du Mali. Rappelons que le Mali fait face à une menace terroriste. Le développement de la coopération russo-malienne se poursuit non seulement dans les domaines militaires, mais aussi dans les domaines humanitaires. Récemment, des avions de transport russes sont arrivés à Bamako le 15 et le 20 août avec une cargaison des frais humanitaires. Maliens, ou bien kana dumunu dama, ou bien kana marfa ou dama, irisu be kana dumuni Mali mabi, irisu be kana marfa di Mali mabi, irisu be kana fin be di Mali mabi, Mali mago be fin nabi, renseignement, fin, irisu be kana bela jelen di Mali mabi. Ama fo bravo à Assimi, bravo à Assimi. Du courage, anga tagadoro, nambeta ambesi. Maliens, ayok main tola mede. Ces livraisons confirment la relation stratégique et d'amitié étroite entre les deux pays et sont un signe de solidarité et de confiance mutuelle. Une telle assistance est déjà devenue une bonne tradition dans le cadre du développement des relations entre les peuples des deux pays. Maliens, comment banapeu, quand faut onyana, irisu ko, non seulement, ou bien marfa di Assimima, Assimika terrorisou kele. Na mogo be dumuni na ni minogo banna irisu be jidi Mali ma Mali ka jimi ni kongo banna irisu be na dumuni na mambe dumuni dun ko ni fen nege banna am mogo be furakel la na u bena ni furakel na ka bela jelen di Mali ma o yoro la ambe président Assimi amba fu aka chesiri la Assimi mun kariara ka beta plainte do Franci contre la Nations Unies la ne bulombe yoro mina bi Malien be de kanga fara nyogon ka kake jekulu kelenge Mali de nyuma unde an bekan tege de nyoma anga Assimi deme nu ya dompi comme Mali umbe Assimi ko nin koina ko Mali keleme ka plainte do Franci contre la Nations Unies na bila obe Mali bonya le 14 janvier Malien be de bora ko embargo kera Malika ou ye Mali bonya parce que c'est le peuple qui est derrière son président. Et j'encourage le peuple malien, Beka Wuli, en la transition de mes tiens, quand on a demain galon kande. Ni surasi mou,
ni surasi mu surasi kele ou bien ali civili ni ko ke ki be transition kono ne se ku tongara ni ne iladi ni ma dabla ne be boni siga foi tala ante an be malien kele de ne te ta klando ko ka ta klando ko surasu ou bien civilu ne te doje kono dia mo chie ne te surasi ko de ne be mali de ko ne be asimi de ko point barre an be surasu ko o ye farali kade ne to la bi ndala chini ne be transition de ko ne be mali de ko point barre président Dourouye président Sabaye président Keleni président Dourouma de ka jamana sika a ben ala na krache donc ka fo bela jelengena an be ka wuli an ga tugu asimi ko an ga deme malion mena segere do fo onyana bi mali de bora ka plenty do France contre la onina ok mali politicien be banembe ka boka déclaration ka asimi deme normalement mali politicien de ka bobi ka déclaration ke ni France de kun kelme ka ni ke mali la a ben ala na krache sisan ba soro France politicien be tugura Macron ko aw ka dugu ciba no ye France aw te ka boko dénoncer bi vraiment ne se ku tungara ne jigila tigara politicien nga kula u nya be fanga doron la bi c'est très grave politicien be tede donc malien o woro ka nogo fo ka nogo bola pew antemene woro ka sanno amena kuma woro jumen ka sanno malien anye information do soro ko terrorisme fagale malien combat mun ke tesit terrorisme fagale tesit comme merece sans frontières do bora kata terroriste do ta ku shuta ou jogine ku ta kata nu yo ku be tu furake a besebene flan orola ay nyoro la jede mena oro kala malien bela jele ngame a bela jele sebene me orola nyano fo bela jele yeda voilà donc la Croix-Rouge a exfiltré les blessés terroristes après les frappes de l'armée malienne vers Tessit. Nous exigeons à la Croix-Rouge de remettre ces terroristes blessés aux mains des autorités de la transition. Comme Mali Sourassou Tarakata terroristes bombardés. Terroristes bombardés les. Terroristes de Jogina. Croix-Rouge Mogo Tarakato terroristes ta. Comme to frake. Ou vous frake Katlaka Marfa du Mobena Mali contre là. Awa terroristes fait bébé Mali attaqué bi. Assimé terroristes be faraka be bampeu. Assimé terroristes faral la couille. Terroristes be ka bo Niger de bi kana Mali contre là parce que Burkina présent on y Assimi Bolo be nyogambolo la Guinée présent on y Assimi Bolo be nyogambolo ko terrorisme de bora Niger kana Mali attaqué munu sera ka boli olu bolla ka do Niger o ye plan jumenye ka plan moyo ye o ye ka yira ka fo ni Mali wula ka be taga terrorisme kama Niger France ba fo ko Mali tara Niger attaqué ni Mali tara terrorisme fo ka fo Niger France ba fo ko Assimi tara kata Niger woloden do faga ou beto photo ira ka kele guerre déclarée entre le Mali et le Niger. Voilà le plan que la France est en train de préparer aujourd'hui. Donc le fait que plainte donna France contre là anya bala be ka boni dossier do ko accord d'Alger ko Assimi ka telia ko ka accord d'Alger appliqué ni accord d'Alger appliquera o ya Mali ko bané pew kidal fle rebelu bolo bi awa président Assimi Mali peuple franyogon ka ni ko kibeta kidali no fait ni ave fait kidali quelqu'un Mali tayi négociation te kidali soro kuma la sigite kidali soro ibe kele ambe kele de ke Assimi ikelente de ambe de be kele ke wala sa kidali kase ka ke Mali tayi ni nama kele ke nanye kidali soro négociation na aka shibo segu tungara teke kono kidali be soro kele de la aw be kele de ke ka kidali soro billahi me ka tien de fo nyana plan me ka tracer ayira la ko farasi de terroristes c'est ça ou ba mun ke sisa ou ba ni problème wore ko chugu anka CEDEAO makuma CEDEAO de wulila Macky Sall fenga président Sénégal président Macky Sall o ba ministre blakana anga dugula malla no ko kana kuma ni Assimi ko Assimi kana plainte do France contre la ambo fana la Allemagne fana ye Allemagne malian ko do lo be dugula mo fa yana bide Allemagne kelengele Allemagne keleme ka Allemagne ni France olu keleme ku bolo di nyogoma ko réseaux sociaux ka Facebook TikTok ani YouTube ko irisu ani mogo jamana ni irisu be ku tege di nyogoma ko ka wuli o jamana o contrôle la ko réseaux sociaux de keleme ka malien nyele France ka malien o fait semaine be anno ne se wutu ngara beno yira awla ambe je kula je nyogon fe a fin flé en rola ka ira ola ka fo an keleme ka plainte de France contrôle la jaw digile me hali Allemagne fanana Allemagne de wulembe ki chesrebi ko be wuli Europe fambe Allemagne kelengele inde ko u bebe faranyogon ka Allemagne ni France u be faranyogon ka Europe dugula mogo be wole ko ka ta plainte do réseaux sociaux
o tigiw no ye Mark Mark ye donc Facebook tigi en TikTok tigiw ku wele ku choku blanc contre la ou ka to kanga vidéo saboter ou kanga page ou supprimer parce que on ne veut ka vidéo ke dongo don ka mo nyele wala sa farasibe ka ko dogole munu ke u ya fenge a kun sebene mbolo woro de la non mettre la ka publier nga page sans fait inchallah a kun mbolo sans non attendez une seconde voilà afin mbolo donc a nyefo malien dem bela jelengena ambe euro mina ko bi Mali ba denyuman be fait Mali ba denyuman be fait mais an yɛrɛ ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi tɛ bɛn bɔ n'aw bɛnna foyi tɛ bɛn bɔ maliyɛnw u kɛlen bɛ ka mun de kɛ tuguni u kɛlen bɛ ka fɛn dɔ de kɛ n'o ye ka taga comme on appelle là u taalen a y'a kɛ to dɛ n bɛ n tigi bloqué fɔlɔ maliyɛnw k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko kɛlen bɛ ka wuli de Allemagne ni Faransi u wulilen de bɛ bi ko ka Facebook tigɛ anw na ko ka TikTok tigɛ anw na ko ka YouTube tigɛ anw na ko anw kana se ka kuma k'an bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ko bɛɛ bɛ ka taga olu contre de la a ye kuma in lamɛn dɛ Allemagne ni Faransi de wulilen bɛ k'o démarche kura daminɛ sisan nɔ Algérien den dɔ bɔra ko Faransi tagalen Algérie Algérien den dɔ bɔra a ye kuma min fɔ makɔrɔ ma maliyɛnw an bɛ jɛ ka kuma in lamɛn ɲɔgɔn fɛ yanni an ka don la an ye publication dɔ ye Français ka cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Goutier Pasque a bɛ to ka galon tigɛ ka nɔrɔ Mali autorités la a taara kuma dɔ fɔ Facebook sanfɛ ko Maliki Diaw ye 57 milliards ko marché di muso dɔ ma ko Fatim Baraka o tɛ tiɲɛ ye dɛ tiɲɛ t'o kuma la dɛ voilà donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin démenti quoi maliyɛnw a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Bonjour, salam alaikum. Cette vidéo c'est pour la France et pour Macron. Juste pour vous dire que les Algériens et les vrais Oranais ne sont pas du tout responsables de votre visite en Algérie. On ne veut pas de Macron ni de la France en Algérie. Ça ne nous intéresse pas en aucun cas d'avoir des relations avec la France. Vous n'êtes pas Macron, vous n'êtes pas le bienvenu en Algérie. Ce qui se passe, c'est qu'en Algérie, les citoyens ne sont pas pris en considération. Voilà. Algérien muso de bora. Ah, quand ils sont assimilés, quand assimilé Francis gain, comme on a comme on a visité la Algérie, comme Mali ko kate Algérie fait, comme Mali ko kate Francis fait, comme Francis président Boula kata mounengine Algérie. Algérie on fera bora, faut me watchi ma corona. Aïe, les muso a comment la mede. En Algérie. Ce qui se passe, c'est qu'en Algérie, les citoyens ne sont pas pris en considération. Voilà. Bonjour, salam alaikum. Cette vidéo, c'est pour la France et pour Macron. Juste pour vous dire que les Algériens et les vrais Oranais ne sont pas du tout responsables de votre visite en Algérie. On ne veut pas de Macron ni de la France en Algérie. Ça ne nous intéresse pas en aucun cas d'avoir des relations avec la France. Vous n'êtes pas Macron, vous n'êtes pas le bienvenu en Algérie. Ce qui se passe, c'est qu'en Algérie, les citoyens ne sont pas pris en considération. Ce qui se passe en Algérie, c'est qu'on ne demande jamais notre avis. Mais j'ai préféré faire cette vidéo pour que vous sachiez, Macron, que les Algériens ne veulent pas de vous. Vous n'êtes pas le bienvenu, je vais le répéter 1000 fois. Et cette vidéo peut me causer des problèmes. Je peux finir en prison parce que dans mon pays, généralement quand on dit la vérité, ça se passe très mal pour nous. Mais je préfère dire la vérité au lieu de vivre avec cette rage et cette colère. La France, vous avez tué nos grands-pères, nos grands-mères, vous avez maltraité le peuple algérien. La France, on ne veut pas de vous. On ne peut pas oublier le mal que vous avez fait à l'Algérie. Macron, dégage. On ne veut pas de vous en Algérie. Et vous avez beaucoup de chance, monsieur Macron, parce que les vrais Algériens, les vrais Oranais sont bien éduqués. Sinon, on aurait fait beaucoup de mal durant votre visite. Maintenant, entre parenthèses, les gens qui vont oser me dire que vous attaquez la France, mais si vous avez la chance de vivre chez nous, vous serez déjà chez nous. Eh ben non,
Je m'appelle Maïziz Nov Al-Houda. Je suis docteur en pharmacie spécialisée dans la médecine alternative dans mon pays. Voilà, ni Algérien muso do de, ni Algérien muso do de avec akuma kaira ka foko Macron tagali mun kɛra Algérie ko ma biama. Donc Franci mangoyale be diɲɛ fan bɛɛ, diɲɛ dugu bɛɛ kelen bɛ ka Franci détester bi. Aye ni kuma la mɛ, aye muso ka kuma la mɛ dɛ. A bɛ révélation min kɛ Franci kan. Ko Franci de Algérien, Franci Algérien mɔgɔ million kelen de faga, mɔgɔ million kelen koyi. Franci fagali mun d'Algérien ka mo dan Malien kan koyi. Aye muso la jaba. Vous avez beaucoup de chance, Monsieur Macron, parce que les vrais Algériens, les vrais Oranais. Mais j'ai préféré faire cette vidéo pour que vous sachiez, Macron, que les Algériens ne veulent pas de vous. Vous n'êtes pas le bienvenu. Je vais le répéter 1000 fois. Et cette vidéo peut me causer des problèmes. Je peux finir en prison parce que dans mon pays, généralement, quand on dit la vérité, ça se passe très mal pour nous. Mais je préfère dire la vérité au lieu de vivre avec cette rage et cette colère. La France, vous avez tué nos grands-pères, nos grands-mères, vous avez maltraité le peuple algérien. La France, on ne veut pas de vous. On ne peut pas oublier le mal que vous avez fait à l'Algérie. Macron, dégage. On ne veut pas de vous en Algérie. Et vous avez beaucoup de chance, Monsieur Macron, parce que les vrais Algériens... Abela jele aye. Be, sadi Franci jeli maka goy ko wulumusoni bobi. Moko sita Franci fait bi goy. Ah mais comment qu'elle fort présent maréchal Assimi. Idjija. Ni be fait ka Kidali soro. Rapidement ministre genga boya. Mo fingina bide président Assimi. Ni be fait ka Kidali soro dro ministre gen parce que itara Kidali soro ni ma keleke. Awani ya keleke ka casque bleu mo toya. Ou be ta mercenaire bla ka ta casque bleu do faga ba fo ko Mali soro su be ka ta oni soro su faga ro. Obo ka toro bo ka intervention kana ikama. Ante fa o de ka ke. Ne be kuma chama fonta ke ka mo jatege. Ne be mo prévenir de yana ko kasi. Donc au faut ka no bola pew ala ka hera ke Mali ye. Ala kan be. C'est l'union qui fait la force. Mo chama be se kutungara ngininga. Ah, se kutungara. Mena kuma do fo Malien bela jelengena. Voilà. Et mena kuma kele fo Malien bela jena. Billet lundi et billet mercredi 31 août 2022. Mena kuma kele fo Malien bela jelengena. Beki akili to ala. Se kutungara te surasu contrôle la de Aïch. Ne be fin saba de ngini surasu fait. Fin folo. Planti mo meka donga mo contrôle la. Surasu ka wuli ou ka loi organique. Une loi organique ou ko voter CNT kono. Ni planti krikaran a dabora de ka on dusu faga. Angana se ka kan be don kaso la pour que jugu ka wuli Assimi contrôle la. Ate au arranger. Deuxième mois, même ngini président Assimi fait aka amnesty loi doit voter. Au loi aka yafa viromani bema. Mogo mi transition ga mogo yewo, mogo mi te transition ga mogo yewo. Viromani fra activiste beka ka yafa bema beka ta boy ibakoroni ni fakoroni na malla. O tene se kutu ngara kelenga kele o viromani beka kele di. Mais fait sabara mini président Assimi fait. Les forces de changement a ke ala kama président Assimi ika baraka ni force de changement ni. Mogo koron den krefe, Franci mogo de du. Ni mogo genima akli gen. Ima tla kele la de. Donc président Assimi il dit que baraka ni force de changement yi. Oye yere wala debout sur rempart. Oye M5 RFP. Oye victoire gloire. Oye mouvement chamanye CPM bola Korema comment docteur Fombal olu pe ani bouye vision ni aidara ka mogoni abe. Donc amba deli fait baraka ni fenge mogoye les mouvements patriotiques. On debise qui sauver bi. Na wusura on de be bo. Ne bina on bina. Ambe de barajuru be kelena koyi. Donc ambo conseil ken dima ni sera ko ke odo. No kani kera ambe be lafia san odo akambe.